An balimaw ani ɲankuma, bi kibaruya min b'an bolo k'a lase aw ma, o de ye ko an ka finitigiw kɔni atakera Gawo kɔnɔna na. O ataki in kɔni kɛra kunun de, a kɛra Gawo bɔda de la, an ka finitigiw ka dagayɔrɔ min bɛ siradaw la, o yɔrɔ dɔ kɔni kelen na. Maa minnu kɔni nana an ka finitigiw kɔni atake nin yɔrɔ in na, olu ma dɔn fɔlɔ. Ka da a kɔni a dɔnnen don kɔni k'a fɔ kɔni k'u nana, u caman nana moto de la, nka ko u ka nin ataki in kɔni a ma se ka tiɲɛni don an ka finitigiw kun, ka d'a kan mɔgɔ ma jogin wa mɔgɔ ma sa fɛnɛ. Nka an ka finitigiw kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu ni ninnu karila ɲɔgɔn na. O kɔfɛ kɔni ko mɔgɔ ninnu kɔni sera ka boli, nka u y'u to ka boli la kɔni k'u taara ka fɛn caman to minnu na, marifaw ni fɛn wɛrɛw bɔ o la. O tɛmɛnen ka bɔ yen, an b'a jira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko min ye polisiw ka hakɛ ɲini jɛkulu min bɛ yen ni a bɛ f'u ma ko syndicat, olu kɔni ka ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ kɔni ko tile filanin na, ko ni olu ka laɲini dɔw ma sabati, k'olu fana bɛ n'u ka nisɔngoya jira baarabila dɔw senfɛ. Ninnu y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ko min ye statut autonome ye, ni o ye sɛbɛnfura ye min bɛ kɛ ka polisiw kɔni, ko min bɛna kɛ ka polisiw kɔni ka saraw n'u ka fɛn caman kɔni faranfasiya, ko o kɔni ko o ka ta an ka jamana ɲɛmaaw fɛ. O tɛmɛnen ka bɔ yen, u y'a jira fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko u bɛ fɛ ko an ka jamana ɲɛmaaw, olu polisi minnu kɔni bilala ka bɔ baara la san 2012, ko olu kɔni fɛnɛ k'u ka tila k'olu ta k'u ladon polisi la tuguni. Ni laɲini fila ninnu de kɔni ye u ka laɲiniw la kumabaw ye. U y'a jira k'a fɔ kɔni ko ni ninnu kɔni ma sabati, ko sɛbɛnni nata yɛrɛ ni o dɔgɔkun nata ye, ko o yɛrɛ la dɔrɔn k'olu b'u ka nisɔngoya kɔni daminɛ ka u ka nisɔngoya kɔni jira. Ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi, ani cɛw ka kulomajɔ la.